Monsieur le Président Inoula, Nifou, le Premier ministre Naka Djamafou, Ka Sente Mogonyamoro, Ka Nabarake Nyonfou, gouvernement ministre Ka Befou, Mali Trilaka Djamana Moudoumia Abefou, comité de pilotage président Ousmane Issoufou Maïga, Ini Barake Nyonfou, Kanga gouverneur Fou, Tchemani Moussouman, Malide Nabara, Inna Kouni Nasra, Befou Lendo. Président Koumate Djanya, Keleba Mali de ni Muribo Moukoumana Molitarni Algérie au tien de ni Moussa Mouwele la ko Keleba Moussa au tien de ni Atete Moutara Keleba Ndie Jambanawere kono au tien de ni Tara Keleba Wali Soka Keleto Ifrasole Maseka Sika Kumake au Koro qui irait Janfa et moi j'aurais Janfama. Président, il y a Fanya Iko Mali Dambe Jamanai Iko Mali Nyogondame Jamanai Mali est coutu ɲɔgɔn tagala jamana ye siya belebele 10 ani 4 ani 10 ani 6 kan ka ca nka maliden ɲɔgɔn kow kan an ye ɲɔgɔn bonyaw kan an ye ɲɔgɔn faamuw kan an ye coutu ɲɔgɔn talaw kan mun kama bi an bɛ dɛsɛ ka ɲɔgɔn faamu fo an ka taa an kungo di an juguw ma président de la transition charte de Kurukanfuga la jata ko mande k'a kana nabaga la kasi ko nka a kana a ka sɛbɛko to nabaga bolo n'i y'i ka du sɛbɛko to dunan bolo Abika Doufere. Et nous donc à fort Mali, à te glan Yoroshi, à te Yoroshi, à te Yoroshi, Faka glan Mali qu'on a quoi que Mali de fait, à glan Mali de fait. Bari en étant un Janfa. Oh, il faut que moi musique de cigares à compter donner bi. Bi anto kuma dien. Ça le fait programme for Chukomi. Centre Balafaseke Mrobu Take. No kera benkera munuka o dobe kalaye no kalana ko ba anga comité de pilotage président Ousmane Issoufou Maïga ambe kuma danga chukorobama makoro kan warasu nyama nale klala yemi ngani a 31 décembre ka daele tenen temeli o bunya be segi bunya matigima ika kuma datugu o tuma benkani sigi kan ala ka ke Mali jokan salut sanogo temeni fin. Merci bien, Bourama Soumano, et nous saluons la présence parmi nous des autorités légitimité traditionnelles ainsi que les représentants des confessions religieuses. Excellence, Monsieur le Président, avec votre permission, nous allons pouvoir suivre la prestation de la troupe du centre Balafasségué Kouyaté. À l'ouverture, on a eu droit à la symphonie de la paix, la musique qui était donc le langage des émotions. Et cet après-midi, ce sont des pas de danse, car la danse, comme le disait le poète, c'est vraiment une poésie muette, mais qui s'exprime à travers des évocations. Le centre Balafasségué Kouyaté, s'il vous plaît. Voilà le conservatoire Balafasségué Kouyaté qui va donc nous livrer une prestation ici. Je rappelle que nous sommes en direct sur l'ORTM et sur l'ensemble du réseau synchronisé. Nous suivons.
Merci au Conservatoire des Arts et Métiers Multimédia Bala Fassigé Kouyaté pour cette prestation.